aw mago b'aw ka lakodɔn k'a ka feerefɛnw lakodɔn aw mago bɛ k'aw ka sanniw kɛ ka yɔrɔjan taama bɔ aw ci la wali kelen k'a ka feerew kɛ a sigilen yɔrɔ kelen vente en ligne achat en ligne Mon Plan B bɛ aw ka bila la Mon Plan B baarakɛlaw don minnu bi baara ɲɛdɔn ka clientèle lamɛn baarakɛminɛnw fɛnɛ bɛ u bolo k'aw ka haminakow bɛɛ dankɛnɛmaya Mon Plan B an bi baara kɛ siraw minnu kan e-commerce annonce publicitaire ka feere kɛ internet kan vente de produits en ligne ka sanni kɛ internet kan achat de produits en ligne a bɛ se k'a ka feerefɛnw fɛnɛ bila an ka site yɔrɔ dɔw kan fufalaki musakako tɛ o la nka an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an ka site kan ni o fɛnɛ ɲɛsinnen don feerefɛnw ma walasa a ka feerefɛnw bɛ se ka ye o ti taa musakanin kɔ min bɛ bɔ aw fɛ ka sabu kɛ o plateforme a dɔnnen don diɲɛma fɛ i ka feerefɛn ka bila a n'a ka ye bɛɛ fɛ si tɛ kɔrɔya si ye i ka minɛn sannen ka taa di ma fɔ i ka so prestation de service conception de plateforme numérique digitalisation intégrale des services ni informatique ko mago bɛ aw la an b'o baara siya caman de kɛ k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma ani système nin bɛɛ bi kɛ aw ye an fɛ Mon Plan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw conseil en vente de produits en ligne sondage enquête d'opinion intégration analyse et transformation des données fɛn o fɛn informatique ko baara ye an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ consultation juridique et assistance en passation de marché n'aw b'a fɛ ka marché ko kuma ɲɛnabɔ sariya ko ta fa minnu bɛ an bi nin bɛɛ ɲɛnabɔ Mon Plan B anw fɛ yen a ye feere kɛ ka sanni kɛ en ligne lafiya kɔnɔ teliya ani nɔgɔya la Mon Plan B a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfe ma immeuble Mariamu Jara 30 mètres da la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la 68 48 80 80 wali kelen 73 73 33 40 email info@monplanb.net site web www.monplanb.net Mon Plan B lakana jɛlenya ani teliya. Kodɔnbaliya o de bɛ wolo siran na wa siran o de bɛ na ni kojugu kɛ o de bɛ maa bila kɛbali kɛ la aw minnu b'an layɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka foli b'aw ye depuis aw sigiyɔrɔ la ni y'aw ka wagati kunnafoniya o selen Mali kunnafoni jabarani kan a y'aw bisimila. Kunnafoniya daminɛ la sa furugu bɛɛ Mali ni Faransi cɛ kunun sɔgɔmada Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye yira kɛ k'a fɔ n'ale ka jamana finitigilamaw kɔni kun tɛ an ka jamana kɔni kɔrɔyan fan fɛ yanni nɔ ko nin wagati in kɔni kun b'a sɔrɔ ko gouvernement tɛ Mali jamana kɔni bolo ka da k'a fɔ ko jafarawale kɛbaaw kun bɛ Mali fan bɛɛ minɛ u kun bɛ jamana kɔni capitale minɛ n'o ye Bamako ye wa u kun bɛ Mali fɛnɛ fan bɛɛ fɛnɛ kɔni minɛ o wagati kelen fana na tuguni ani jamana dɔ bɛ dancɛ bɔ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Mauritanie jamana ɲɛmaa n'o ye Mohamed Cheick Ghazouani ye ale fana ye yira kɛ k'a fɔ ko Mali ye kelenna wuli min kɛ ka taa Russie la Wagner ma k'o ma ɲa cogo si la ka da k'a fɔ ko finitigila wɛrɛw kɔni tɛ se ka na Mali kɔrɔyan fan fɛ cogo si la n'a sɔrɔ Mali ni jamana minnu bɛ dancɛ bɔ kɛ n'olu fana ma bɛn a kan. Lakanabaliya o sababu la an ka jamana kɔni kɔrɔyan fan fɛ an ka jamana kɔnɔden caman kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ka daminɛ jamana camancɛ yan fan fɛ ani jamana kɔrɔyan fan fɛ maa ninnu bɔra yen fanw de fɛ o maa ninnu bɛ se maa 30 kɔni bɔɲɔgɔnko ma u kɛlen don ka weleweleda ta k'a kɛ ka an ka jamana kɔni ɲɛmaaw kɔni sɛgɛrɛ k'u ka dɛmɛ ta ka don u ma cogo sugu bɛɛ la ka da k'a fɔ u bɛ degun cogo sugu bɛɛ kɔni kɔnɔna la an ka jamana kɔni faaba kɔni kɔnɔna la yan nɔ n'o ye Bamako ye. An bɛ taa Bajangara dugu kɔni kɔnɔna la sanjiko gɛlɛya bɛ Bajangara dugu kɔnɔna la bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔw ka baara fanba bɛnnen bɛ jaba sɛnɛ ma o jaba sɛnɛ gɛlɛyaba donnen bɛ o la bi dɔgɔnɔw bolo ka da ka sanjiko gɛlɛya in ye kɔ ni baraji minnu bɛ ji mara olu kɔni bɛ langoloya la ji t'u kɔnɔ cogo si la bilen o kɛra gɛlɛya ye jabako la jaba ma se ka sɛnɛ ɲinan san kɔnɔ kosɛbɛ i komi a bɛ kɛ san tɔw la cogo min na o kɔnɔna la gɛlɛya donna jaba kɔni ko la jaba kɔni sɔngɔ na ni yɛrɛ sɔrɔ fo 120 na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ. Nin bɛɛ dansigi bi kunnafoniyaw la Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw aw kɔni b'a kalama ka daminɛ ntɛnɛn fo ka taa se juma ma an balimamuso min bɛ kunnafoniya d'aw ma n'o ye Asata Kako Kone ye a fari kɔni man d'a la an ka jɛ ka dugawu kɛ Ala ka lafiya d'a ma nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniya la aw kan bɛɛ